Assurance maladie obligatoire ni oye amoye o grève bina damne kibara mun salama lu kane ayere ka fo pharmacie tigiw aleni laboratoire tigiw lu ka hage nyini jekulu ba flambe no ni oye sinako aleni sinafarme nunu kone ayere ka fo ko ulu bena barabla ku daydo damne marse kalo kle folo nunu kone ayere ka fo ko ulu kone ka ni barabla ko abena talike amo bararila ko bara munu kon be no ni ulu beke amula ko o bela jeren kon bena jo ko ni barabla nunu akun kon te doere ko ulu kone ka juru chama be jamana na ko o deselino ka sara kone atagala de jamana aleni pharmacie tigi ulu kone ka ben kan sebe kon nala ko kle tan duru nyogona pharmacie tigi ulu kone ka facture tale ko fe ko u kan ko ga warsoro mu kone laboratoire tigiwiye ko ulu koni fene ta kan ke clé bi saba u ga facture di len ko fay ko gani atagalaje ko kalo chama facture ulu koni ne dalendo nyokon kay no ko ulu deselendo ga sara ko soni ulu koni ka ke barabla kudaye ko ulu koni wilika jo chama koni ke uni jamana nyamo wala sa fere be sega soro ala no yala ko ga ulu ka o wilika jo nunu ko o koni sima na fanye bare kama pharmacie tigiw aleni laboratoire tigiw nunu bele tele ayere ka fako ulu koni bena jamana koni ka baranyoya jo ni amoye folo ko amo koni bara bena jo ni yoronna wa o fenete mendo ko fe ko pharmacie ni o ye kere pharmacie ye ko amo koni feretina ke o yoron koni sila kone ajate mina sitan ka foko uga war munu kon be no ko o ye damateme ko sabla ulu ye kere yo ye ulu kon be barake wala sa o baran uga sega uga barake law ka ulu sarani o ye ni ka se ka barake mina nyuma soro wala sa juga mina u se ka bara nyuma koni ke kenya o ka se ka sabati ga no koni ayire ka foko ulu koni ka juru mun kon be no ko o nyati ba kon be ule kuna manye ulu koni teget na da o wari nunka ko u koni te na doera koni fara akam koni barable mina to sena foka ta fo ulu koni ka juru be jamana na ko o be sarala ko foka ta fo u ga wari o bela jele koni dira uma ka wala duna ka fo kayere laboratoire aleni pharmacie ulu kon mana uga barajo ma chama kon be no ulu kon be ujigida anga furuba kene ya soba ureka ni ulu era koni kun follow ye Gabriel Touré aleni point G nga abe wati mna igo sisa ka wala do na hafo ko point G aleni Gabriel Touré la ye bara ulu era koni sabatilinde ka sababu yake ye barakela ulu era kon fene be barabla ula o kama ay lañne do jamana ñamo fe uga fere bela jelen ko ni tike ka se ka ningela yan nun ka ubili soni ako ni kata kadange